anbarikaw ka sɔrdasi 46 minnu minɛlen don Mali kɔnɔ kabini juillet kalo waati ni u yɛrɛ tun ye maa 49 ye ni musolaka 3 bilala u la olu ka kiri o de bɛ senna bi alamusa décembre kalo tile 29 n'o yɛrɛ bɛ ka kɛ Bamako yan nɔ cour d'appel kɔnɔna na baaraw olu kɔni daminɛna kabini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 waati nka an bɛ yɔrɔ min na ko sisan jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ma di maaw ma fɔrɔmani o hukumu kɔnɔna na sa an y'an ka kuma galama tegun Bamakɔ ka damadɔw la walasa k'a dɔn u k'u hakilina fɔ an ɲɛna ni kiri min yɛrɛ bɛ senna ni waati in kɔnɔna na. Quand même, dans l'idée, c'est quand même une bonne chose. On sait qu'il parce que parce que c'est ultimatum de Mali pour y aller le 1er janvier ni fin maquet Mali nyangati. Donc ni cours spécial cours d'assises spécial absaka ke asabula Mali saka nyangati blé parce que ni cours d'assises spécial kera nous condamnera peut-être que ubsaka gracier nous graciera ubsaka ta Côte d'Ivoire donc Mali ni c'est d'aout c'est nyonga mablé quoi. Ne togoye Karim Fomba. Bon kirin de ko jugu yo. Ivoran fona kan ka kirin famu. Dɔwɛrɛ tɛ ni kirin kɛra a kɛcogo la. U ka mɔgɔ bɛ d'u ma parce que u nana nacogo min kɔnɔ a ma bɛn a ma kɛ sariya kɔnɔ. Mali b'a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la Ivoran fana kan ka faamu. Mankan man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ. N'u ka jugement kɛra n'u ni bilali ka kan u bi bila. Ne tɔgɔ ye Ruth Kulubali. A bɛ se ka kɛ n'u ma juger Maliyɛnw bɛ muruti. A bɛ se ka kɛ n'u jugera fana dɔw bɛ muruti. N'a ma ɲɛ k'u bɛ juger a ka kɛ ni hakili ye a ka kɛ bɛn kɔnɔna la parce que i yɛrɛ y'a fɔ cogo min an ni Maliyɛnw an bɛɛ ye fa kelen ba kelen. A bɛ se ka kɛ fili de y'u se yan komi a bɛ se ka kɛ u fana selen yan n'u yɛrɛ ŋaniya n'u ka hakilila ye juguya ta fan fɛ ou bien ɲumanya ta fan fɛ. Ne ka miiri la kiri t'a la quoi parce que kiri kun ye u kunna kun min na a ma dɔn mɔgɔ ka marafɛn tɛ kama k'a b'i faga n'i y'a minɛ i b'a kɛ cogo di ne bɛ o kiri bannen de ye u nakun donna ka ban u nana mun nana fana dɔli ka ban a man kan ka kiri yɛrɛ U kan ka kiri parce que n'u ma kiri sisan an bɛɛ bɛ kunfan na quoi an bɛ kunfan na jamana wɛrɛw fana bɛ kunfan na quoi ouais jamana wɛrɛw bɛ kunfan na donc jagoya f'u ka kiri quoi n'u ma kiri dɔrɔn donc an bɛɛ bɛ to kunfan na bon n'u kiri la an bɛ bɔ kunfan na an b'a dɔn o la a réalité yɛrɛ mun bɛ yen nɔ quoi an b'a dɔn o la mun bɛ yen nɔ mais nin cogo la tan nɔ n'u ma kiri dɔrɔn n'u bilala ten nɔ a ma nɔgɔn quoi. Seo san nɔgɔ bon ko ne hakilila ye kiri bɛ se ka fɛnkɛ ka ɲɛ cogoya min na quoi u ka kɛ o cogoya la u ka ko sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ kosɛbɛ. An ka dɔn k'a fɔ baaraw olu kɔni daminɛna kabini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 waati wa baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ basigi kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ jamako ye hakilijigila ni sɔrdasi ninnu u minɛna kabini juillet kalo waati ni jamana marabaaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'u donna Mali kɔnɔ ka sɔrɔ sariya t'u bolo an kɔni bɛ waati min na i ko sisan jaabi kɛrɛnkɛrɛnniyalen k'a dɔn ni nin maa ninnu u bɛna labila tali a ko bɛ kɛ cogo min na o ma di maa si ma fɔlɔ mani Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara.